Ambalmao auni nyantuma abalmso Madame Cissé Ramata Sissoko anao batantiera kabo Atlanta, États-Unis. Bien mardi 2 septembre kalout le folo 1er septembre 2020 ka malien befo Mali kono ani Mali kokan. Bi amina nga shemara kuru damne mogo yi inscrit ka fo kebe fe ka donia fara mimbi bulu kan mbe befo ka be wala nyumando ay wa me kan ninke fengli ni kama walsa aw chamanga se ka se shemara la ko famia wala ben noya aw bulu aw ben nafa sorala jamana fana ben nafa sorala ay wa foto folo min anyabula o ye she munu me fanda amba fuma ko pondeuse ani poulet de chair amina chama nyefo ula ga onyabula deja o tesu wa kelini munu me fanda uluka dogon munu me ke shogo bouye poulet de chair uluka gris mais fait on feni mo ba degi nyena ika nga famia ika nga do abora ma histoire yemuni adamna na yoro dme d'abord amina fo chemara korodido amba fo qu'est-ce que c'est que l'aviculture, OK? Pourquoi ambo fo parce que aya ye kombe nga sebet ko kana me nga fo babananga parce que on met ça bega babananga mais nyake pour que les gens qui ne comprennent pas bamaro ka se ka kalan to kana ni e kono mara ka se ka nafa sorala adama de nga se ka nafa sorala e fana ka se ka nafa sorala so ko be ka bénéfice no sorala amba fo ma ko aviculture donc ni fin o feni yake ni e che mara ko be kono tout do mara ni ta fere ka war sorala to ko aviculture o to te science avicole donc amina o dege mina oye ka shede mara ka kono mara ka nafa sorala nafa sugu dum se ka boala adama de unyi a folo oye sogoyi chefan fan o be bola ani chechi ani chebo mim se ka ke engrais ani fana chebe se ka mara o be kono be se ka mara ka ke fenye mim se ka ta donso ma wala donso ka ta kungo na ka kungo so fana. Maintenant élevage sugu du meno bien on va faire les types d'élevage famille konana c'est comme muso bisa ke chez duru tam mo ambisa fo keme on va faire élevage de famille élevage fermier o kora de paysan munum se ka chez ta ka mara fo ka se chez keme saba mo be keme flama on va faire élevage fermier. Maintenant semi industriel o kora ye fait on fait que moins de 5000 ate wa durubo badurubo chez baduru 5000 têtes mais industriel kora fait on ka chani chez baduru ba dama mo fo million. Maintenant, aviculture, pourquoi on m'a fait quoi aviculture? Qu'est-ce que l'aviculture? Pourquoi la volaille? Mounela, ambe konomara. Mounela, ambe chemara. Mouna, malila, c'est important. Maintenant, pourquoi on a digi? Konomara li, akain, parce que n'a pas babala. Konom fanachela, chemara li nogonte. Allez de noka boa nafa kabo. Mali flesse ça, mali climat. C'est comme clé, ji, ani dugukolo mi mambulu. O saba frali nyonka a nyogona dugu chemara manga ke nyana en réalité mari ka comme premier producteur de parce que fin me mala mim saka chemara noya mais ta ko nga o de mina parce que ni mo ko te se fene be fili chew be saybolo te dubini ke te saka no sorala o de kama degeli c'est important mais nanga me dugu comparer c'est ça America bon Mali dugu fitini mais ambu comparer muna parce que ni ya do mo bora yoromi a sera yoromi bi abse ka fana ka stra noya am yoromi comme bibina America population o bi comme million keme saba ani bisaba ani kili Mali taye à peu près million tan shegi ka tan konontona ni ya jetemna ferme hake mimbi c'est comme ferme mimbi États-Unis abe ferme bafla ba keme flani keme saba ni saba 233 000 ou de 200 et quelques mille right ferme ou de Amérique konana bon Mali la c'est ça ni ya jetemine ferme manchambara parce que mo chamante mi be kan shemara mais ni ya jetemine hali shera la chez Hakim Mambara à les millions bidurubo. Ok, alors qu'Amérique chez milliards coronton on a dit do. Oui, pour les déchets de milliards. Point de vue, oui, millions avec peu millions qui menani nyona. Ben les reproducteurs tamunu be fanda ka fanke die, ou beta à peu près 60 millions na. Maintenant point de vue beta faut 33 millions. Ça veut dire que Amérique millions ye. Mali tawiye millions damani, wa damani. Monde là ambo fo parce que ni a déterminé millions hakemi me Amérique konana. Ale chez killing les fin fana a fanga tani Mali parce que Mali ta 600 ibi chez muso kilenta ale bi se ka chez fan keme ni biduru fo kan keme flada bo America ta chez o chez iba se ka fo fan keme sabani koda
Muna parce que a bɛ dumuni kɛ k'a mɛ ji kɛ ɲɛ nin bɛɛ min bɛ ka nin comparer c'est vrai que potentialité bɛ Mali bolo Mali bɛ se ka kɛ duguba ye min bɛ se ka kɛ hali o bɛ se ka kɛ comparer dugubaw la comme Amérique ɲɔgɔn ou bien Brésil ou bien Chine ɲɔgɔn na parce que fɛn bɛɛ b'an bara min bɛ se ka sɛ mara mais sani an ka se yen an kan ka jateminɛ bi an bɛ yɔrɔ jumɛn Mali la sisan mɔgɔ kelen bi sɛ kilo kelen de dun san bɛɛ kɔnɔ kilo kelen bon ni Amérique ta mɔgɔ kelen bi kilo 100 de dun san kɔnɔ o kɔrɔ ye ni k'i b'a tilan quoi mɔgɔ kelen bɛ nin yɔrɔ bɛ se ka kɛ 100 kilos ye donc kɔrɔ ye Amérique baɲɛ ni san kilo 100 ɲɔgɔnna ye maintenant an bɛ fɛ k'olu de atteindre pour que an k'u la ta an bɛ baara kɛ kosɛbɛ mais sɛ mara fana an t'a miiri ko sɛ dama don sɛ mara modèle ka ca o kɔrɔ i bɛ se ka don sɛ mara la i tɛ sɛ dɔrɔn mana mɛ i ka baara fɔlɔ bɛ se ka kɛ sisan ka jateminɛ dɔn sɛ mara so bɛ mara cogo min an b'a fɔ ma ko les mesures de biosécurité a bɛ mara cogo pour que bana ni fɛn kan'u sɔrɔ maintenant gestion ni marketing e ka baara bɛ se ka kɛ sɛ mara la dɔrɔn a bɛ feere cogo di a bɛ san cogo di a publicité bɛ cogo di i yɛrɛ tɛ hali sɛ yɛrɛ mara ani fana ka sɛ sélection kɛ k'a dɔn sɛ sugu jumɛn kan ka mara ani élevage k'a lamɔ ani incubation k'a don machine kɔnɔ k'a latɔrɔ ani nutrition ani dumuni ani so fɛn caman bɛ sɛ la min i bɛ se ka kɛ min tɛ sɛ yɛrɛ kunturu ye dɔw de la aviculture ka bon a ka ca aw minnu bɛ fɛ k'a daminɛ a bɛ dépend i bɛ fɛ ka min kɛ i bɛna ɲininka sa aw m'a daminɛ yɔrɔ jumɛn de nin bɛɛ de bɛ lajɛ k'a lajɛ e bɛ fɛ ka mun kɛ nin na e ka baara e bɛ fɛ ka sɛ de tɔrɔ k'a fan feere wa ou bien i bɛ fɛ ka sɛ ka dumuni dɔrɔn de dilan ou bien i bɛ fɛ ka sɛ so dɔrɔn de jɔ ou bien i bɛ fɛ ka sɛ marketing dɔrɔn de kɛ ou bien i bɛ se ka vaccin ka fura ta dɔrɔn k'a di sɛw ma ou bien i bɛ se ka kɛ fɛn dɔ min i bɛ sɛw kɔlɔsi dɔrɔn donc n bɛ fɛ k'a fɔ baara ka ca sɛ mara la o de kama n'aw ye ɲininka ko n b'a daminɛ yɔrɔ min n tɛ se k'a fɔ parce que i bɛ se ka caman k'a kɔnɔ mais n'a y'a faamu o la a bɛ se k'aw hakilinata k'aw b'a daminɛ yɔrɔ min maintenant n'an ko sɛ mara an bɛ sɛ de fɔ toujours an t'a fɔ ko kɔnɔ mara pourquoi parce que kɔnɔ o kɔnɔ n'i y'a ta diɲɛ na pigeon bɛ se ka mara kule bɛ se ka mara fɛn caman bɛ se ka mara mais sɛ mara ale de nafa ka bon ale de ka ca diɲɛ na parce que bɛɛ b'ale de dun fana pourquoi sɛ mara nafa b'a la parce que sɛ n'i y'a jateminɛ sisan n'i ye poulet de chair ta sisan tile 30 tile 40 dɔrɔn a bɛ mɔ i bɛ se k'a feere n'i ye pondeuse ta sisan min bɛ fan da kalo 5 wɔɔrɔ a bɛ fɔlɔ ka fan da fo san 1 fo san 2 maintenant pourquoi donc a ka teli a tɛ komi i bɛ kan ka fɛn dɔ ɲini min a bɛ san ni san ta pour que k'a tɔnɔ sɔrɔ a daminɛ fana a ka nɔgɔn parce que a ma ci i ka wari caman sɔrɔ ka sɛ mara kɛ i bɛ se ka sɛ 10 san i bɛ se ka sɛ 100 san donc o de la a business ka nɔgɔn maintenant utilisation efficace des terres o kɔrɔ ye n'i bɛ sɛ mara i mago tɛ terrain ba la ten i bɛ se ka kɛ yɔrɔ fitinin na fécondité élevée o kɔrɔ sɛ bɛ den caman wolo sɛ kelen bɛ fan kelen da tile kɔnɔ normalement efficacité alimentaire o kɔrɔ ye de n'i ye dumuni di sɛ ma a nafa ka bon par exemple n'i ye sɛ ta sisan i bɛ se ka dumuni kilo 2 d'a ma a bɛ kilo 1 sogo d'i ma n'i ye misi ta ou bien fɛn wɛrɛ i bɛ kilo 8 kilo 9 de pour que a ka se ka kilo 1 sogo di donc o kɔrɔ y'a ye de c'est l'utilisation efficacité alimentaire o kɔrɔ ye de nafa bɛ dumuni na a bɛ se ka bu de min na conversion alimentaire élevée o kɔrɔ ye de hakɛ min bɛ d'a ma a bɛ caman di o la donc o kɔrɔ ye n'i ye dumuni d'a ma a bɛ nafa caman sɔrɔ a la rendement rapide de l'investissement n'i ye wari don i bɛ se ka tɔnɔ sɔrɔ sɛ la sɔgɔma i bɛ se ka sɛ san bi yanni tile 40 i b'a bɛɛ faga ka nafa sɔrɔ a la alors que élevage caman o tɛ se ka kɛ importance des oiseaux mun de la sɛ nafa ka bon i bɛ se k'a sogo dun i bɛ se ka tɔnɔ sɔrɔ a la i bɛ se ka baara créer i bɛ se ka recherche fana k'a kan k'a lajɛ par exemple animal recherche bɛ kɛ cogo min dans les laboratoires autre avantage i bɛ se ka protéine sɔrɔ protéine kɔrɔ dumuni bulama dumuni fangalama maintenant source de revenu i bɛ se ka tɔnɔ sɔrɔ a la opportunité d'affaires i bɛ se ka affaire k'a la faible investissement et rendement rapide i bɛ se ka wari sɔrɔ donc nin bɛɛ ye mun ye k'a yira dɔrɔn ko sɛ mara nafa b'a la parce que i bɛ se ka fɛn caman sɔrɔ a ka teli o de la diɲɛ bɛɛ kɔnɔ mɔgɔ mɔgɔ bɛ sɛ mara généralement u bɛ nafa sɔrɔ u bɛ wari sɔrɔ a la maintenant ne bɛ Georgie de état dɔ tun ye ko Georgie mun de la parce que n'i ye États-Unis yɛrɛ ta sisan états fana bɛ ɲɔgɔn ɲɛ mais Georgie ne bɛ état min na o état de premier producteur de volaille o de fana bɛ sɛ mara ka tɛmɛ Amérique bɛɛ fana kan o de kama Amérique yɛrɛ ye premier ye parce que ale état dama dɔrɔn na ale ye 6e ye maintenant an ka dugukolo ni Georgie dugukolo bɛɛ kelen ye donc o kɔrɔ ni fɛn o fɛn bɛ se ka mara o Georgie anw ka état kɔnɔ o bɛ se ka mara Mali fana kɔnɔ parce que Mali n'o a bɛɛ ye condition kelen ye n'i y'a jateminɛ sisan sɛ mara la sisan n'i ye anglais lama ye poultry and egg sɛ ani fan o économie an ka économie agriculture Georgie ni état in kɔnɔ c'est presque la moitié nafa o nafa bi agriculture la États-Unis Georgie kɔnɔna na a tilancɛ ye sɛ n'a fan de o kɔrɔ ye olu y'u ka concentration kɛ sɛ n'a fan kan o de kama an bɛ fɛ ka nin vidéo kɛ pour que Mali fana k'a dɔn Mali bɛ se ka kɛ premier producteur de volaille ye ka sɛ mara jusqu'à ce que maliyɛn bɛɛ ka fa sɛ la wa ka sɛ importer dugu caman fana diɲɛ na parce que a condition bɛɛ b'an bana pour que an ka se k'a kɛ n'an y'a dɔnniya sɔrɔ o bɛ se ka kɛ n'i y'a jateminɛ fɛn tɔw par exemple n'i y'a ta ɲɔ ni malo ni fɛnw bɛɛ olu yɛrɛ tɛ hali un quart bɔ de l'économie o kɔrɔ ye sɛ marali dɔrɔn jamana ma a bɛ se ka nafa caman ɲɛ maintenant
pour que se ka ika économie yɛrɛ ta Georgie n'i ye fɛn bɛɛ feereli fara ɲɔgɔn kan sagaw misiw baw ɲɔ malo keninge fɛn bɛɛ a tɛ sɛ bɔ Georgie donc c'est important c'est pour cela que an ka état tɔgɔ la capitale de la volaille du monde c'est comme an ka état kelen Georgie état a bɛ sɛ hakɛ min produit état foyi tɛ diɲɛ na min b'o produit o kɔrɔ ye dɔnniya de bɛ yan an b'a fɔ min ma savoir faire o dɔnniya an bɛ fɛ k'o de ta k'o se maliyɛnw fana ma mais n'i y'a jateminɛ sa hali dugu bɛɛ la sisan yɔrɔ Mali kɔni filɛ sa Mali la on produit 37 millions de poulets n'i y'a jateminɛ en 2012 5 millions de poulets a bɛ to kɔrɔ Mali la san kɔnɔna na an bɛ million dɔrɔn de faga alors que n'i y'a jateminɛ États-Unis kɔnɔ an bɛ miliyariw de faga miliyariw donc kelen tɛ quoi c'est pour vous dire seulement que n'i ye duguw comparer Mali bɛ komi dernier producteur États-Unis bɛ komi premier producteur donc a ka kan an ka se ka kɛlɛ kɛ walasa an ka se ka taa ɲɛfɛ maintenant an ka jateminɛ sa sɛ mara daminɛ na yɔrɔ jumɛn de sɛ kun ye fɛn kɔnɔ de min bɛ kungo kɔnɔ mais mɔgɔw y'a ta k'a gɛrɛ u kɛrɛfɛ munna parce que u y'a ye ko fɛn dɔ min i bɛ se k'a gɛrɛ i kɛrɛfɛ a t'i dun a t'i tɔɔrɔ a tɛ foyi k'i la mais a sɛ bɔra yɔrɔ jumɛn histoire y'a yira ko sɛ bɔra Chine de a sɛ mara daminɛ na Chine de ok donc a kɛra a bɛ san 10,000 bɔ ok 10,500 ans sɛ bɔra Chine au début sɛ kun tɛ dun sɛ kun bɛ kɛ mun de u kun bɛ sɛ kɛlɛ de kɛ a bɛ komi n'i taara football la ou bien basket la mɔgɔw bɛɛ chaque dimanche bɛɛ bɛ t'i sigi ka sɛ kɛlɛ donc sɛ kɛra o de kama pendant des milliers d'années san ba ni baw sɛw de kɛ sɛ kɛlɛ la mais après sɛ déplacera ka bɔ Chine ka taa Afrique ka taa Europe ka sɔrɔ ka na Amérique ani ka sɔrɔ ka taa Australie donc sɛ mara bɔra Chine de ka taa dugu tɔw bɛɛ la diɲɛ na maintenant pourquoi sɛ mara kɛra ten parce que u y'a jateminɛ k'a fɔ n'i ye sɛ ta k'a minɛ k'a bila i ka so i bɛ se ka nafa sɔrɔ i bɛ se ka fɛn sɔrɔ a la o de la Égypte yen nɔ sɛ mara kɛlen ka taa Afrique égyptien de y'a ta fɔlɔ k'a baara caya kosɛbɛ parce que pyramide ninnu bɛ jɔ tuma minnu na o pyramide jama kun ka ca minnu bɛ ka bɔ diɲɛ bɛɛ ka pyramide jɔ u kun mago bɛ dumuni na donc jama cayara u ye sɛ mara ta k'a développer u y'a ye ko parce que a bɛ se ka mɔgɔw ladumuni kosɛbɛ u ye concentrer o kan o kama u y'a dɔn ko sɛ tɛ kan ka bɔli kɛ n'i ma incuber n'i ma sɛ tɔɔrɔ fɛn dɔ kɔnɔ o y'a sɔrɔ machine tɛ yen u kun bɛ so de jɔ ni bɔgɔ ye k'a bila kɔnɔ ka tasuma mɛnɛ a kɔrɔ ka se ka ji sigi a kɔrɔ sɛ kun bɛ tɔɔrɔ tun de donc u kun bɛ se ka température contrôler ka se ka humidité contrôler sumaya min bɛ k'a kan ani ka se ka sɛ caman tɔɔrɔ pour vous dire que machine ma daminɛ bi a daminɛ na Égypte de ka m'o san ninnu na i y'a faamu donc c'est important que an k'o faamu k'a fɔ sɛ mara ma daminɛ Faransi a ma daminɛ Amérique a daminɛ na Afrique de Africains de y'a ta k'a développer kosɛbɛ ka kɛ sɛ yɛrɛ ye min bɛ se ka mɔgɔ caman ladumuni o de kama i b'a jateminɛ sɛ kun bɛ kɛ mun kama sport ani laadaw c'est comme sarakabɔw ni fɛnw ani ka se ka sɛw ka tulonkɛ kɛ o kɛra Égypte maintenant Égypte bɔlen a la sisan u taara n'a ye Europe race européenne ninnu kɛra o race européenne ninnu olu kun ye des petits animaux agressifs et qui volés maintenant pourquoi u b'o fɔ parce que u b'a yira k'a fɔ sɛ minnu kun bɛ san minnu kun bɛ utiliser Europe olu kun kɛra kɛlɛ de kama u ma kɛ dumuni kama donc u y'olu lamɔ k'u kɛ girimanw ye maintenant chinois dun olu y'a kɛ sɛ fitininw de minnu bɛ se ka tulonkɛninw k'u fɛ donc sɛ yɛrɛ ma mara dumuni kama o tuma maintenant n'i y'a jateminɛ Amérique kɔnɔna na sɛ nana tɛ hali san 400 bɔ 400 ans seulement a nana mun kama sɛw ka tulonkɛ dumuni fana kun tɛ a ti san 200 bɔ min san 100 ni kɔbɔ yɛrɛ u y'a fɔlɔ k'a kɛ dumuni ye maintenant u kun y'a kɛ dumuni sugu min ye fana faamaw de kun bɛ sɛ dun komi Mali bɛ cogo min ok Amérique fana faamaw de kun b'a dun u kun b'a dun chaque dimanche u bɛ sɛ kelen faga donc Mali bɛ yɔrɔ min bi Amérique komi a bɛ yen san 200 de cela donc c'est pour ça n bɛ kan ka nin fɔ aw ye pour que aw k'a dɔn dugu tɔw bɔra yɔrɔ min ka se yan an bɛ yen de an fana bɛ se ka se ɲɛfɛ mais a ma se a ka san 200 ta parce que n'i y'a jateminɛ olu bɛ kan ka taa sira min fɛ anw kewura déjà an bɛ se ka taa sira fɛ min ka teli n'o ye maintenant o y'a daminɛ cogo min o kun b'a kɛ u ka so de kɔfɛ ok u b'a kɛ so kɔfɛ u bɛ se ka taa sɛw yira par exemple k'a fɔ n ka sɛ cɛ ka ɲi a ka ɲi ta ou bien n ka sɛ bɛ se ka présenter ok fɔlɔ ka sɛw croiser ka kɛ modèle caman ye donc sɛ caman nan'o de la sa ka kɛ fɛn caman ye quoi mais après u y'a ye ko sɛ bɛ se ka dun u ka département d'agriculture c'est u ka ministère de l'agriculture o fana de nana sa ka loi kɛ k'a fɔ hey gouvernement kan ka nin ta sɛbɛ la an kan ka sɛ produit an ka machine kɛ min bɛ se ka sɛ mara caya ok donc l'enseignement agricole o kɔrɔ u fɔra ka sɛ mara kalan école la u fɔra ka kɛ formation ye maintenant ne bɛ kan ka min k'aw kunna sisan u y'o de kɛ u taara so ni so de kɔnɔ mais komi an mago bɛ internet bi ye sisan an mago tɛ ka taa so donc an b'a kɛ tan u sɔrɔla k'a fɔ ko ka sɛ mara yɔrɔ école dayɛlɛ mɔgɔw ka se k'a kalan u sɔrɔla ka département dayɛlɛ école ta yɔrɔw la ka se ka formation professionnelle kɛ walasa mɔgɔw ka se ka sɛ mara kɛ
o de kama u ye agriculture research les recherches agricoles yo daminɛ pourquoi u y'o kɛ parce que u y'a jateminɛ k'a fɔ sɛ bɛ mara an kan ka mun de ɲɛɲini sɛ mara la pour que ka se k'a faamuya an b'a fɔ ma ko recherche agricole ok u sɔrɔ ka station dala ka yɔrɔ dala sɛ mara bɛ kɛ yɔrɔ min ka développer maintenant mɔgɔ minnu bɛ sɛ mara o daminɛ ninnu na 1800 ninnu tuma o y'a sɔrɔ olu bɛ kan ka mara dɔrɔn u ka so u ta taa n'a ye kɛnɛma u t'a kɛ comme Mali la an b'a kɛ cogo min i ba bɛ sɛ 5 mara olu fana y'a daminɛ ten de ok u y'a daminɛ ten mais u taara fɔ 1800 ni 1900 ninnu na u y'a ye ko mɔgɔw fɔlɔ k'a don a fɔlɔ ka diya mɔgɔw ye u ye dɔ fara a kan dɔɔni dɔɔni pour vous dire que sɛ mara dugu bɛɛ la a daminɛ na comme Mali la cogo min dɔɔni dɔɔni mais dɔɔni farala kan finalement a cɛ cayara sinon n'i y'a jateminɛ 1880 il y avait que 100 millions de poulets c'est ça il y a des milliards de poulets aux États-Unis pour vous dire que fɛn bɛɛ bɛ daminɛ dɔɔni de mɔgɔw bɛ se ok maintenant musow de tun b'a kɛ fana parce que cɛw kun t'a kɛ comme Mali la musow de bɛ sɛ mara so kɔnɔ u bɛ dumuni d'a ma cɛw bɛ taa baarakɛyɔrɔ la c'est la même chose aussi dugu tɔw fana na donc o kɔrɔ ye bɛɛ y'a daminɛ cogoya dɔ de la maintenant pourquoi a cayara Amérique yɛrɛ kɔnɔ parce que muso dɔ de bɛ yen ko Cecil Steele ale tun ye muso a bɛ sɛ mara ka so sɛ 50 sɛ 40 a b'u feere don la a y'a ka sɛ commandé a ye sɛ 50 commandé mais u filila ka sɛ 500 ci a ma a y'a ye ko e n b'a kɛ cogo di de maintenant kɔnɔ y'a utiliser sɛ 500 a y'i jija k'u lamɔ a y'a ye k'a ye tɔnɔ caman sɔrɔ o kɔfɛ a nana sisan k'a daminɛ ka sɛ kɛ 1000 2000 f'a kɛra donc ale de kɛra o muso in de kɛra muso fɔlɔ ye min ye sɛ feere daminɛ Amérique kɔnɔna na a y'a to sɛ 50 la ka kɛ 500 ka kɛ 1000 donc 1926 parce que a y'o daminɛ 1923 san'a ka san 3 sɔrɔ il avait 27 000 poulets à peu près 30 000 poulets de tun b'a bolo ale de kɛra première productrice de poulets aux États-Unis maintenant pourquoi sɛ mara cayara an ka état la Georgie c'est parce que kɔɔri de tun bɛ sɛnɛ yan kosɛbɛ kɔɔri de bana dɔ nana ka kɔɔri bɛɛ dun donc bɔnɛ de kama a kɛra u donna sɛ mara la ka comme an ka fɛn dɔ kɛ min tɛ kɔɔri ye o de la an ka état Georgie donna kɔɔri fɛ sɛ mara la maintenant première guerre mondiale ni deuxième guerre mondiale o ye sɛ mara fana caya mun na parce que cɛw taara guerre la kɔngɔ b'u la donc u y'a jateminɛ k'a fɔ ko cɛw caman de tun bɛ sɛgɛn u bɛ taa guerre la u bɛ faga u kan ka dumuni ɲɛnaman d'u ma dumuni nafama o de ye sɛ développé o de la deuxième guerre mondiale la sɛ de dira soldat ma kosɛbɛ walasa u ka se ka balo maintenant u ye fɔlɔ k'a kɛ ka sɛ show kɛ ka journalu dayɛlɛ ka sɛ mara caman kɛ n'i y'a jateminɛ sisan anw ka dugu la yan dugu dɔ bɛ yen ko Gainesville Georgia o bɛ Atlanta kɛrɛfɛ ale de sɛ mara fɔlɔ ye dugu bɛɛ kɔnɔ ale de sɛ mara ka ca dugu kɔnɔ Amérique kɔnɔna na donc a bɛ komi ale de dugu ye min sɛ mara bɛɛ bɛ sɛ mara presque donc ala k'a yira n na don min aw caman bɛ se ka da Gainesville yan nɔ maintenant Gainesville pourquoi an b'o fɔ parce que cɛ dɔ bɛ yen ko Jesse Jewell ale ba o de tun bɛ dumuni feere ok a tun bɛ dumuni feere donc a y'a to de la a ye dumuni ta a bɛ taa di sɛtigiw ma finalement a bɛ sɛ san a bɛ dumuni ta a b'a di mɔgɔw ma olu b'a lamɔ n'u y'a lamɔ u b'a ka wari segin a ma an b'a fɔ o ma ko intégration verticale o kɔrɔ ye mɔgɔ min bɛ sɛ mara ka sɛ ka dumuni mara ka fɛn bɛɛ mara ka kɛ ɲɔgɔn fɛ finalement Jesse Jewell kɛra o de a y'a intégration verticale in kɛ k'a yira k'a fɔ n'i bɛ sɛ mara kɛ sɛ ka dumuni sɛdenni sɛso i b'o bɛɛ kɛ i b'a di mɔgɔw ma u b'a mara o la i b'a contrôler du début à la fin donc mɔgɔ min bɛ fɛ ka intégration verticale kɛ a bɛ komi compagnie de mɔgɔ ta mɔgɔ u bɛ fara ɲɔgɔn kan ka sɛ mara kɛ mais sɛ mara kɔnɔna na e bɛ dumuni dilan ne bɛ sɛfan dilan e bɛ sɛden dilan olu bɛɛ fa ka kɛ komi compagnie kelen o la bɛɛ b'a dɔn i b'a kɛ cogo min a ma se ka taa san Madu bolo k'a feere Jɛnɛba bolo tout ça la u y'o kɛ donc intégration verticale o de bɛ utiliser Amérique bɛɛ donc compagnie bɛ fara a bɛ komi aw mɔgɔ 10 mɔgɔ 20 a ka wari fara ɲɔgɔn kan ka compagnie ba dɔ dayɛlɛ a b'a fɔ k'aw b'a bɛɛ de kɛ Madu bɛ sɛ mara kɛ Musa bɛ nin kɛ mais a bɛɛ ye compagnie kelen ye e bɛ dumuni min bɔ an b'a dɔn a bɛ taa yɔrɔ min sini sɛ min bɛ faga an b'a dɔn a bɛ taa faga yɔrɔ min sini n'a fagara an b'a dɔn a bɛ taa restaurant min na sini donc cercle bɛɛ datugulen a ma se i ka taa ɲini sanfɛ ni duguma donc ni mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan u bɛ se k'o baara kɛ alors que intégration verticale filɛ sisan i b'a dɔn kama daminɛ i bɛ sɛdennin ta sisan i b'a ta ka taa a di sɛ yɔrɔ ma ferme ma u ka dumuni fana di olu ma olu b'a ta u b'a lamɔ u b'a faga n'u y'a faga u b'a tigɛ dɔw yɛrɛ b'a tobi k'a feere restaurant na donc a bɛ munumunu ten ka munumunu ten a ma se ka taa ɲɛɲini alors que production ouverte la sa producteur marché e b'i ka sɛ dilan nin b'a ka dumuni dilan an tɛ fɛ k'o kɛ parce que intégration verticale o de bɛ sangana sisan o de nana mɔɔw de bɛ fara ɲɔgɔn ka sɛ mara kɛ ɲɔgɔn ye fɛn bɛɛ bɛ ɲɔgɔn kɔnɔ a ma se ka taa ɲini sanfɛ ni duguma voilà donc vertical intégration pourquoi ale ka ɲi parce que nafa b'a la a transaction ka teli o kɔrɔ e b'a dɔn i bɛ dumuni di mɔgɔ min ma a b'a dɔn a b'a san yɔrɔ min i b'a contrôler i b'a dɔn k'i bɛ dumuni hakɛ min kɛ ale b'a dɔn k'a bɛ sɛden hakɛ min kɛ a ma se aw ka taa ɲɔgɔn marché kɔnɔ k'a fɔ nin sanna nin ma san et puis i b'a fɛnw san en gros et puis technologie fana ka nɔgɔn
parce que a baraka no a baraka tili donc les Jesse Juwale aller de chez madame na Amérique kono donc aller une intégration dans en 1955 o era mamé maintenant pourquoi amé ko befo parce que ni ne kama États-Unis qui era premier producteur de volaille maintenant poulet de chair ni poulet pondeuse poulet de chair borod mais aller bora white Plymouth Rock oye brasser comme il faut maninga ou bien bamana ou bien bouzo aller white Cornish blanche ou nous fladé fragnon keke poulet de chéri ou la cabo alors que pondeuse États-Unis white leghorn da comme ni Coca-Cola ni Sprite doron du kono voilà nous fladé fragnon nous ne kera poulet de pondeuse yo ou le be chez marake chez fandi fami mi seka du parce que poulet œuf de table ma fama ko œuf de table aller bora méditerranée comme asian fan nous na quoi OK pourquoi avec nga chez mara fo ka foko atro poulet de chair parce que poulet de chair ale be bunya duna ni a déterminé ni fandara femme toro 21 jours les mois ani kile le bisaba ni duru bina ni duru avec korobaya maintenant ni chef là ni mundi ni en déterminé 2020 ni 1950 au chef là ou nous de kera ni bikomi arasi kile mi en 1950 ali Amérique kona chebe ku ni fitindi ama fama ko poulet traditionnel bec ni poulet traditionnel mais ou ye croisement ni dumini munun ke ka so nyuma njo o de la 2020 o che kile ne buena ka keta do farala ka do ayo ira ma ko c'est artificiel faut être artificiel che kile ne do ou ya a croiser arasi nyuma una ou dumini dama ani so o de la bunyana do aka bunya c'est pas parce que artificiel do c'est parce que dumini de dirama a buena kogora ke fendoy voilà donc je crois que ni des derniers slides ni nya a usfrale donc mali cher ama fama ko poulet traditionnel o be gauche fait comme Amérique 1950 cher au chèque ne kera 2020 cher muna c'est parce que dumini dirama ou ya croiser chez baula ou ya bla sonyuma kono ou ya frake kanye ou ya koloshi kanye o de la donc na ya famu ko cher dugu to ou ka cher mara boraro mi abato o ka famu ka fo dugu dugu ne ebe kof ebe feka cher mara ke ibi se ka ke amase ika foko a dugu to mbe nyefe ni sira ke chugula ya famu ya donia mali cher abako mi Amérique 1950 cher absa ke 2020 chugodi parce que vous temena ni mbeko yera sikura uta abako Coca-Cola ni Sprite ni Pepsi ani jinimre ndable ni obetea mais ame Pepsi sambi parce que ale de l'année be akateli maintenant ni rasi fana beti mali fana konna na amsaka ni croiser rasi wera wasa show bien you know koko share bien show be mala munum saka ke mali share be mali conditionna en même temps be croiser en même temps be bunya amase anwo fo donc ame be fo ka be wala nyumando aw benichi aw ni baraji ala kanto nyogoni je crois que ni vidéo lagela ni question mun be konona amse ko question poser mais c'est ko lui répond groupe inchallah donc vraiment merci beaucoup ala kanto nyogoni OK à la prochaine.